كتاب التوحيد. باب التفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوله اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقوله ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا لغمسا سوية هجريا باكلي أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر سوال نيني هجرا سانكالوتانا بسوي نيوم غني شغناي ميلادي نصارى كجاتي بافلا أني مغني سبا سانكالو دورونا بسوي نيو تاني شغناي أمبي داودا بغو مسجد رجاو أمبو كونو درسوا بشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتابو كونو كتاب التوحيد حق الله على العبيد. أمبي بوندا من كونو تفسير التوحيد وشهادة لا إله إلا الله. كو توحيدي كورو أنا مانا أني شيركما شهادة لا إله إلا الله فنا كورونا مانا anko ayet dari la duru de nati bonda ina darasu temene anye dalila saba anyo lukala aya saba wa to ye dalila duru de dalila fula de aya kele ani hadisa kele wa qawlihi wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah al aya bi derisu be wuli yoro juma ani alaka kuma wa minan nas man alako mugo dobe mugo la yattakhidhu min dunillahi andada wulu be bato feunde mina ku bato kafara alaka yuhibbunahum ka hubbillah ube o bato feun ubu kanu ku be komi ube alaka nu chogomi ni tawsiri fulabala tawsiri kelaw bolo do ko aya kallanyini ye munye mushriku uye bato fe munu mina ko bato kafara alaka mushriku be alaka nu de ubu ka bato fe fana kanu ubu bato fe kanu chogo ube ala fana kanu o chogola donc ni nya yira ya yira mushriki be ala kanu de parce que mushriki ba ka bato fen kanu kosobe na ba ka bato fen kanu chogo abe ala fana kanu koma ba ka bato fen kanu chogo me ninye at-tawsiri doye tawsiri fulanna mogo dobe mogo la mushrikun ye bato fen mina ko bato kafara alaka ubu ka bato fen kanu komi mu'minu be ala kanu chogo me ubu bato fen kanu komi mu'minu be ala kanu chogo me ninye at-tawsiri fulana ni mana fulana ni tawsiri kala ubolo me tawsiri mi nani aya imbe ta nyogon fe oye tawsiri folode oye mana folode mushriku ye bato fe fara alaka ubo ka bato fe kanu chogo ube ka alaka kanu komi bu bato fe kanu chogo me
yuhibbunahum ka hubbillah ube bato feun kanu komi be ala kanu chogomi ala ko walladhina amanu ashaddu hubban lillah ni ala ko mo munu nye mu'minu ye uluka ala kanu ka bo katime mushriku ka ala kanu ka bo niya ke sisa ko mushriku be ala kanu ubu bato feun kanu komi be ala kanu chogomi niye tawshirike ninye walladhina amanu ashaddu hubban lillah mogo munu ye mu'minu lebe ala kanu kateme mushriku ka ala kanu kanu chogodi parce que mushriku ye ala kanu ka fen wore kanu ka fara ala ka mais mu'mini ka ala kanu ulu ye ala kelempe wude kanu ka kanu kalashi alai kuma fen wore kanu ka fara ala ka ni ya ke tawsir folo mana be kenninya ni ya ke tawsir fulan nay ko mushriku ye bato feun fara ala ko bu ka bato feun kanu komi mu'minu be ala kanu chogomi walladhina amanu ashaddu hubba lillah o yorola mu'minu kanu kabbo mu'minu kanu kata ala mo ka gele katime mushriku kanu makatu ka bato feun ma wala mu'minu kanu be giriya katime mushriku taka munna o yorola parce que mushriki fule ni aleya ka bato feun kanu ni aben nogoya lade aba ka bato fen kanu mais ni geleya nana doro aben yeshi aladema mushriku folo mushriku de parce que folo mushriku fana kausa kateme sisa silama chama mimbi dambi kata silama man ni mushriku do parce que folo ka mushrikiya de nulu be nogoya la mais nu be geleya la doro be ala kelempe de kanu be ala kelempe de wore wala niya ke tawsir fulan nay mu'minu ka ala kanu ka bo kateme mushriku ka ala kanu ka kateme u ka bolila parce que mushriku ka ala kanu kata u ka boli uma nu be nogoya la de mais nu be geleya la utu kanu mais mu'mini fana geleya ni nogoya be ale be ala kanu de geleya ni nogoya be ale be ala kanu de donc aya min fulan ni aya be tawhidi tawsira nye chogodi tawsiri tawhidi koro ani tawhidi mana be donne aya la chogodi Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman yenni aya doka yiranna de ni mugo ni ye fengure kanu kafara alaka kanu minye al muhabbata diniya uba fo kanu mi muhabbata diniya ni ye fengure kanu kafara alaka o chogola ani mushrikiya ani tawhidi teta ite tawhidi mugo tawhidi mugo mahabbata diniya ate foy kanu kafara alaka abe ala kelempewde kanu ala de ka kanu ka boni fembe ala ni kanu ti foy ka kanu te kelenya bolo mais ni mugo mo yo fengore kanu kafara alaka ka ala kanu no kanu ke kelenye ube ko kanu kateme alaka eye mushriki de wote tawhidi tige eye mushriki de ete tawhidi tige aya in la nyini ka tawhidi tawsiranye alla nyini ye ni yorode sew ewa minye sew bne ustemini tumami aya in tawsiri fula nyofo aka tawsiri fula mi nye tawsiri fula mi fo ayofo tumama bora o yorola ako walladhina amanu wasaddu hubban lillahi ala ara'il awwal mu'minun ya mu'minun ya luka kanu ala kanu ka gele katame mushriku ka ala kanu ka akon nanya bila hakilina fuluka yakunu manaha walladhina amanu wasaddu hubban lillahi mi haula'i lillahi mu'minun ya mu'minu ya luka ala kanu ka bo katame mushriku ka lianna muhabbatal mu'minina qalisatu parce que mu'mini ka ala kanu kala silendo ala kelempewde wa muhabbatu haulai fiha shirku bayna allahi wa bayna asnamihim me mushriku ka ala kanu uluka ala kanu uluyi ala kanu anu ka bolu ka kanu de faranyoga lianna muhabbatal mu'minina sabitatu wala araisani nan yake hakilina fulanai معناها آية كمان بك والذين آمنوا وصدوا حبا لله
مؤمنون يمؤمنون يولوك على كانوا كبو من هؤلاء لأسنامهم مؤمنون على كانوا كبو كتمه مشركوك على كانوا كتاو كبو لهما لأن محبة المؤمنين ثابتة في شراء والضراء parce que mu'mini ka ala kanu kata alama o sabati lende do nogoyani geleya bela ala barahini shahihi dalila sahalen ka fana bi khilafil musrikina ani musriku tate kelenye fa inna mahabbatuhum li asnamihim tatadaalu ija massahum dur me musriku fule uluka bolu kanu fule ubolo ni geleya nana dro uka bolu kanu beta kabu ubolo fama baluka birajuli ako ikal ewa hakilnay munye mogo ka kibariyala yuhibbu khayrallahi aksar min muhabbatihi lillahi bo aya in kono ala fule ka fode mogo mununye ewa uka bolu kanu ubu ka bolu kanu komu ye ala kanu chogomi ala ye ulude kenni nye ko mushriku dedo ni aya laba ala ko ma hum bi kharijina minan nar aku bedo tasuma de kono ute bo fana bo akonna kera e ka bato fe niya kanu komi ka ala kanu kani ala kanu ke kelenye na ya soro ibni la halala ika hakilna e munye mogo ka kibariyala minye aka bato fen kanu aye ala tana ayo kanu kateme alaka fama baluka birajuli ika hakilina munye ce ka kibariyala yuhibbu khayrallahi wala yuhibbu Allah mimbe ala de kanu mimbe ala tana de kanu ate ala kanu yere ala minye ala ni fenwore kanu ke kelenye o de ta fule aya in kono ika hakilina munye ce ka kibariyala minye fenwore kanu kafara ala ka kele ika hakilina mo ka kibariyala min ye fengure de kanu yere ale mala kanu yere pew amala kanu yere pew fa haja aqbahu wa ajam e wonin tigila mo taade kajugun ale de taade kabbo katema beka wa haja mawjudu fi kasiri min al muntasibina lil islam al yawm no seminu ko akon nimbe soro mo chaman la mo munum bu dambe kata islamiya mabbi nimbe soro mo chaman na فإنهم يحبون أولياءهم أكثر مما يحبون الله وبوك ولجو كانوا كتمي ألاك ولهذا نند قصو لو قيل لهم اهلف بالله حلفا صادقا أو كاذبا نند قصو نيوكو ولجباتو دوما إيكالني علي أبيكالني علي تيابا بولو أبيكالني علي يورنين كله abek galon kawo abek kallani ala yoronin kale amma waliyu fala yahlifu bihi illa sadiqa mi aka waliju atekkalino ya abara ni tinya tabo bon nin tigla mugo yala ya ka waliju kanu kateme alaka wa uba ma kanu kateme alaka awon nin chaman de be mugo la mugo munun bu dambe kata silamiya mabbi nin chaman a chaman be ni la halala ni ko akakkalini alai abekalini alai cinya ba bolo abekalini alai galon ba bolo abekalini alai men ni ko akakkalini aka wole juye ni cinya ta bolo atekalini wole juye galon ga bada parce que wole ju bonya ba duskun kono kateme alaka wole ju kanu ba duskun kono kateme alaka watajidu kathira minhum akoy be mo chaman soro ni salama sugula yatuna ila makkah والمدينة ويرون أن زيارة خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أعجم من زيارة البيت أقول بني مغسوق تامني كو بيتا مكة وبيتا مدينة ولون يانا تيدن كقبر زيارالي أو كبو كتمة عليكابا يري زياراليكا لأنهم فسيقولون يجدون في نفوسهم حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ka hubbillahi aw ajam parce que ulu be ciden ka kanu soro dusukun kono komi ube ala kanu chogomi ube don ube ciden kanu kateme ala kayre wa haja shirku ni nyafulan ka fuyade li anna allah ya'lamu annana ma hababuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa li hubbillah parce que ala bado amma ciden kanu foyi kama fo anya ciden kanu ala de kama
anya ciden kanu ni ala de ka kanu ye wali annahu rasulullah anya ciden kanu munna anya kanu de ala ka ciden de do ma hababunahu li annahu muhammad ibn abdullah amma ciden kanu koy ko muhammadu abdullah dendo amma kanu no yede anya kanu ala de kama anya kanu ni ala de anya kanu de pasgala ka ciden de do lakinnana hababunahu li annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ciden kanu ko muhammadu ibn abdullah do koy anya kanu de ala ka ciden de do fa nahnu nuhibbuhu bi muhabbatillah an be ciden kanu ni ala ka kanu ye lakinna haulai min nim mughsugun yajaluna muhabbatallahi tabi'atan li muhabbati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina ahabbullah min nim mughsugun ulube ala ka kanu de ke ko tugu ciden kanu ma mana ciden kanu de be nyefe ulu borala kanu tugulen bola na ya soro ya ala kanu yere de udo ala kanu de tugulen be ciden kanu na ulu bolo fa hadhihi al-ayat ni aya min kulli fiha mihnatun azimatun likathir min qulubi al-muslimina al-yawma ni aya la jarabi be ni aya la igijame be ni aya la kasilama chaman dusukutente kullaje bi silama ko ni alladhina yajaluna khayra allah masala lillahi fil mahabba mu'minun bi ala tana nugo kanu ke komi alaka kanu chogo fihi unasu aida mu'min be tuni israku billahi bi mahabbati khayrihi la wajha al ibadatu shar'iyya mu'min do fana be uye fenwuru kanu kafara alaka kanu munun de do batu kanu tede batu sariya kanu fana te lakin ala wajhi al-ibadati al-majkuratu fil hadisi me uyu kanu bato chogo minna na hadisa kono juma wa hiya muhabbatu dirham wa dinar wal khamisatu wal khamila o kanu sugu ye monye mogo mununye dirham kanu anika dinare kanu anika doleku kanu anika tapu kanu yujadu unas ibe mogo do soro law fatasita an qulubihim ni yu kadusku sege ka fese kallalge la wajarita qulubahum mala'am min muhabbati mata'i dunya ibasuru ukadusukun falendo jiya minaw ani jiya damu de kanula wata wa hatta haja alladhi ja yusalli har minna nate nabe sallin huwa fil masjid ibasura be misiri kono lakin qalbuhu mas'ul bima yuhibbu min umuri dunya me ibasura adusukun sugula lendo abe min kanu jiya ko la dusukun sugula lendo no ye ne semira rahimahullah abake ka ayat tawsira kafa mo chaman de be silama wala antemno o yorola ubu ka woleju kanu komo be ala kanu chogomi ube ka woleju kanu kateme ala kayire anyo chogo yafo mo chaman bu dambe kata silama ma fana ube chide nyere kanu ube ala kanu chogo be chiden kanu chogo ube chiden kanu yere kabu duskun kono kateme alaka ayo misali yafo ado bolo chiden yere kaburu jiara kagela bolo kateme ara alikaba jiara amma fu mo kana chiden kanu de me ambe chiden kanu ala de kama amba kanu ni ala de amba kanu ko ala de ka chiden do chiden kanu be alaka kanu kono de me kana chiden ka kanu bila nyefe ka ala kanu to wala ka ciden kanu kateme ala ka iduskun kono ciden ka bonye duskun kono kateme ala ka o yefulan ka foyade anyo famu akasarahu kono nana anna na famu akasarahu kono nana akabo hada maden kanu ni fengore kanu lari hari e wa jinya ko jinya minaw jinya wori jinya damu munun fulen ni jinya ko munun fulen ni hada maden nyu kanu u bonyani duskun kono komi ala chogo ubun yu kanu komi ala chogo a bebe de bodo fulanka foyangna har wori parce que aye koriya ke kata hadisa jumama ni kiden ko ta isa abda dinar wa dirham wal khamisati wal khamilati kata hadisa laba kiden ko dirhame jo halakilende do dinare jo halakilende do fini jo halakilende do tapi jo halakilende do mo munun be nunun kanu ni ye nunun dama ye nunun soro doro abenni sonja nama nunun soro doro abenni songwa ni ye fulanka fuya do de ako la ibe mogo do soro hara afule kana misiri la de kana salli misiri la de
me iba soro jinya ko min kanu ba dusukun so wala lende ni oye fa haja naw min anwa'il ibadati fil haqiqa akon nin faso min fulen ni ni mo min dusukun be nin chogola ni ya dusukun sege ka laje ite fo ibe dusukun faale so jinya kanu de la ani jinya mina ni jiya ewa damu kanu de la hari na don na sallila sugula lendo ni jinya akon ni ni haqiqa la akon ni ni bato do de ni ya do yoro la do yoro te minye walau hasaba al insanu nafsahu lima ja khuliqa ni hada maden tu nya yere kontu boka yere jate bo ne dara mun kama khuliqa li ibadati llah hada maden dara ala bato de kama wa aida khuliqa li dari ukhra laysat hadhihi dar tuguni hada maden dara sowre min ten jinya soye fa hadhihi dar majaj ni soyi ni jinya soye teme sode yazuzu li insanu minha ila dar al ukhra mo be teme ni jinya soye katalla gara soyindela darul lati khuliqa laha so minni dara akama min yalla garai wallati yazib an yutana bil amali laha so minna wajibra hada madenka iki resula ni baraye ka barake soyinye min yalla gara soy ya linta shiri mata yawm min al ayyam ikako yala har netun ngaso bibe mi mata yawma min al ayyam yala don jumando don jumado kun don min ni be bon ni so in kono kata lagara fakiri al insanu ma jaa amlita hada made miri iye mumbara ikanyana mayakono wa kam baghiya limin fi hadhihi dunya miri nganyana mayala ne ka si hake joli tora ne ka janyana mayala miri nununa hada madin ki resula ni baraye ka barake lagaraye e yere koto ka miri ayala ninjia don jumado ni nebe bon ninjia kono ika miri nina nye mumbara lagaraye muntora ne ka sila ne ka janyana ma tora jumaye o ma ja kasabuta ne yibara jumanke al ayamu temudi wala adri hal ajdaritu qurban min allah aw boda min allah don bake ka teme kata ne ta dosa yala don munun bake ka teme na o bake kinjidi kingere ala de lawa o bake kuma bola de ba miri nimbela halinu hasibu anfusana anil hajal amr yala an bake kanyere koroshi kanyere jate bonin ko inkawa yala an bake kanunun jate mina kanyere koroshi ba wala budda li kulli insani aqil min qayati hadamade haklima be ika kon dambala ko fama hiya qayatuhu ika ko danye munye ika labanyure jumay nahnu alana natlubul ilm bi taqarrub ila allah bi talbihi sisa an bake ka doni nyini ambe doni nyini mun kama pura kangere alala wa ilamu anfusana wa ilamu khairuna ambe doni nyini fana kanyire de la dunya ani kan tanaw la dunya فهل نحن كلما علمنا المسائلة من المسائل طبقناها يا لو ناني دين مسائل نانيا دو انير بي باركنا فلوا هذا مدين كان نميري نمبلا ambake ka doni min kala kan yire la kala kan tanan kala ya la masailan ambake ka do ambake ka abara ke na yaba ahmad ibn hanbali ko miliyon ka hadisa de tumba kunna ako ale ma ciden ka hadisa si durushi ka sabe na ma barake na hari donkele ahmad ibn hanbali ako fo ciden ye dogolim minke aye donim minke kulugon kono tile saba aka hijraton ko amo konike me ako tuma mi ko ale ka mihina wakati nana kala jarabi wakati nana ko ale tara dogo kulugo kono tile saba ko ale ko alhamdulillah nimbara infana la ya kelin woyani ni hadisa infana bara ala ya no yanye ahmuna buni hanbali ni hada maden do wulila de mo sempulu do wulila hari kala nyana matila abafu ko ahmada yecce de kulu yecce de hadisa site ahmada ya sabena ya durusi na ma barakina hari donkel awndo
masaila munu nambake kudo masaila munu ambake kamola kalela yala nye barake nuyewa nahnu ala kulli hal najidu fi anfusina qusuran kathira wa taqshira aw la halak bela minye masurunyaniye anika surunyalike ambo do nyirela de masurunya bambolo de surunyali bamboro masurunyali bambolo wa hal nahnu ja'alimuna masailatan nad'u ibadallahi ilayha tuguni yala na awnye masaila mindo ambe mo wole katamawa nanyi masaila mindo dinala yala mbake kamo wole katamawa hajan amrun yahtaju ila muhasabati ninye koye abe hatagiya katayire koroshimade wadi ya to ahmada ka kuma dola akwai mugon min be doni kaka kala ita ke ka barake nayi akwai misali ya be komin logo nyini na atara logo nyini ka fara nyogon ka logo yin shiri ako abe logo yin takayire nyu logo yin na adesera kayire nyu aya foni ka do fara ka tuguni ako mugon min bake ka doni nyini take ka barake na ibake ki ka kunko de chaya an kan mirin ni nan kan yire koroshin nin kade walizalika fa inna ala talibil ilm akon ninde koso abe doni nyini naka darabiyatan laysat hayyinatu akon bilankan do be doni nyini naka kalandenka akon bilankan mi ko no gonta de alayhi aktsaru min jakatil mal bilankan be kalanyini naka bilankan be kalandenka bilankan minna ni akabo na kacha na folo jakai bilankan do bai ikan ni ala ya bilika kiko bo o kacha na folo jakai de fayazib an ya'mala wa yataharraka wa yabussu al-ilma al-wa'i fi al-ummati al-islamiyya awajibilen bi hada madenka kalandenka iki yere lamaga ka barake kila maga ika doni tai ika doni cari silama manton cela wa illa in harafatin an shar'illah ni mo ke ibe jenge ka bola ka sharia mare qala ibn qayyim rahimahullah ibn qayyim ko ala ka nema kullu al umur tashiru bil mahabbati akoko be ube tamani kanu dai فأنت مثلا لا تتحرك لشيء إلا وأنت تحبه هذا بندين تا يري لما كتا فوي لا كوي با كي فوي با سوريو كو كانو حتى لقمة من طعام هاري دومني لقمة لا تأكلها إلا لمحبتك لها هاري دومني لقمة نيبا دو إيتي لقمة انتا كادو دا كنا برا دياريه ده أديارية دي سينو يتادو ولهذا قيل إن جميع الحركات مبني على المحبة نند كوسو دوني كبا كو كل مغلا مغبي كو أبي جولين بي كانو دي دوكا فالمحبة أساس العمل كانو ودي بارو لسيريه بارو صفة سماي فالإشراك بالمحبة إشراك بالله ni hada madenye fem fara alaka kanula ewa iya fulanka ko yake ni alai wali mahabbatun anwai ewa kanu fanaye noriya damadode al awwal mahabbatullah wa hadhihi la tunafi tawhid muhabbatu lillah fulu kafendo kanu alakama wa hadhihi la tunafi tawhid nin kanu min fulen ni tawhid ta nyugonguli bal hiya min kamalihi wa yatawhid da fayli yerede kafendo kanu alakama fa awsa'u ra'il iman liman yakjuru gele min be al hubbu fillah wal bughdu fillah liman yakjuru gelen do de be gurjuru min tettige kafin kanu alakama nibe min kanu alakama nibe min juguya niba koni alakama wal mahabbat lillahi an tuhibba haja shay kafin kanu alakama wayin munye ikan nin fin masina ika kanu li anna allah yuhibbuhu paske alaben nin koyin kanu e wanne fana ya kanu sawan kana shakhshan aw amala o koyin kera hada maden da yasa o koyin kera bara da yasa wa haja min tamami tauhid
ni nye tawhidi dafali na timali de bashi tennin kanu sugula de ka fon nin ko masina min fe masina min ala yen nin kanu de ne fana ya kanu o kera hada madenye ni ala ya kanu e ka kanu o kera bara de ni ala ba kanu e ka kanu ni nye tawhidi timali na dafali de ni tawhidi te nyogo ngoli qala majnunul layli ni nye cedo de ba fo majnunul layli aya ko aka baitu kono mana bunu seminu yen nin baitu ke sahidu munna fendo be iba kanu fendo kama donc ka fendo kanu ala kama bashi tola akum majnunul layli ko aka baitu kono amuru ala diyari layli ukhabbilu jidari waja aljidari وما أحب ديارا سغفن قلبي وما أحب دياري سغفن قلبي ولكن أحب من سكن ديار مجنون ليلي كو أمر على ديار الليل كو ألبت تمسولا ليلي يدقودين كو ليلي دقو كوغون سون كو ألباك كتمتمولا أقبل جاء الجدار وجال الجدار كنا لنا نكوغو من أبو أمبرسي نالنا نكوغو لأبو أمبرسي وما يحب الديار سغفن قلبي ما كو سو نونو نكوغو نونو كانو كو أولوما دا على دسكون كده ولكن حب من سكن الديار أكو من مغو منون بسو نونو كانو كو علي أولود كانو كما علي كوغو نونو فانا كانو كو أمبرسي comme alema kogo nunun kanu kogo kamare ko mugo munun be kogo nunun kono so nunun kono ko ale yo tigude kanu o kera sababu ya yeddugu nyere kanu ka kogo kanu wala mugo be kanu like ala kama asani kanu chogo ya fulanna al mahabbatu tabi'iyya alai hada madani kanu minda allati la yusharuha al mar'u ala mahabbatillah mahabbati tabi'iyya mi ni kanu min ni hada madin to kanu sugantiya alaka kanuka fa hadhihi la tunafi mahabbatullah ka mahabbati jaw nin kanu sugun woni alaka kanu te nyogo nguli misali la ka mahabbati jawjat mugo ki ka muso kanu wali walad mugo ki den kanu wali malu mugo ki kan nafolo kanu donc nin kanu sugu ba fo ninde ma ahubbu tabi'iyya ni ewa dina kanu ni bato kanu te chogo kelena ni ye fendo bato kanu dina kanu ani bato kanu komi be ala kanu chogomi o de fulanka fo yayi mi hubbu tabi'iyya mbinden kanu mbinka fini kanu mbinka samara kanu mbinka nafolo kanu o kanu sugu woni alaka kanu te nyogo ngudi o te jate ko fulanka fo yayi wali haja lamma suila nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba an-nas ilayka nindo koso tumamu ye cide nyere nyininka ko hada madau da ebe mugo juman kanunende ema kanunendo kata ema hada madau bela ebe jon kanu qala aisha ciden ko kwale be aisha de kanu ciden nyere nyininka mugo juman kanu katema beka ako aisha na chugo dola uye cide nyininka ka furumuso wala ibe jon kanu katema beka furumuso beka ko aisha qila faman rijal bon ko cewula do qala abuha ako aishatu fa abubakar donc cidenye aishatu kanu ako abe aishatu de kanu katema kam muso beka cewu fana la hada madon fana la cewula muso wula abe aishatu de kanu katema beka cewula abe abubakar de kanu katema beka donc nin kanu sugu ni hubbu tabiya ni dina kanu tay ci ko kelenya wa min jalika mahabbatu ta'ami wal libas abo kono mugo ka dumuni kanu ika ewa fini kanu bashi tenin kanu la men nin kanu akana ewa mahabbatu tabayya min fulan ninye bashi tala adagalendo me akana ke sababu ye ki bali alaka wajibi dola mahabbatu tabayya na kira sababu ki bali alaka wajibi dola haramu yari boro har ni fulan ka foyate ube ni akera sababu ki bilalaka haramu do kelila iye haramu ke misali la eka muso kanu kera sababu ye muso kadiye ko jugo hari beta fajiri salila misiri la muso ko kanata misiri la saida i muso kadiye ita fe kasoso idara imata fajiri la
muso kanu min fulen ni junubu bila ni no be junubu tila junubu bila ni na parce que ye muso in kanu bila ala bato ni ni yorola kala ka wajibi do to ni hubbu tabiya na yi bila ni na abe haramu ya ibolo ube e ka muso akadi ye ko jugu ala kan kisama ko bi ewa i kadi ewa ne kadi ye me bi ne tinyerel bila ye ka fo nyonya ka ke ka dolo de mi de muso kanu kera sababu ye i muso kadi ye ko jugu ayi bila dolo min na ye dolo ta kami nin kanu keri ma haramu ye hubbu tabiya na yi bila na yi sama kata wajibi do tolima uba yi saba kata haramu do tolima be haramu yayi ka wayrola bugo kan ni fam men ni hubbu tabayami laseni ndegerema basi tala ate tauhidi ani ewa ka femure kanu ka farala kanu te nyogo sirala asalis sabanna al mahabbatu ma allah allati tunafi muhabbatillah kanu togo ya sabanya munye ka fen kanu ka fara alaka min be ala kanu ge ka boy wa hiya an takuna muhabbatu khairillah ka muhabbatillah muhabbatu khairillah ka muhabbatillah ika fendo kanu komi ala ibe ala kanu chokomi aw aksar min muhabbatillah ubi ka fendo kanu ka chaya kateme ala kaire bi haythu ja ta'aradati muhabbatullah wa muhabbatu ghairihi qaddima muhabbata ghairillah ka fenwure kanu bila ala ka kanu nyobe do chogodi nu ko ninde kadi alay min ninde kadi karasay min kadi ala tanay eye ode bila ala ka kanu fenye nin koro yede ko be fenwure kanu ka fara eye fenwure kanu kateme alaka ni alaka kanu fen fora iye fenwure ka kanu fen fora fenwure ka kanu fe eye ode bila ala ka kanu fenye nin kanu be e bolo ala ka kanu ni sisa وذلك إذا جعل هذه المحبة ندا لله ني نين كانوكي باتو فيني كفر علىك يقدمها على محبة الله ني باكي كابلا علىك كانوني أو يساويها بها وبني أوفين ورك كانوني علىك كانوكي كلاجين دونك نين كانو سوغو سيسا نين دي توكو كفلان كفويا نين كانو سوغو دي توكو كفلان كفويا نين كانو يفلان كفويا الشاهد من هذه الآية bo shere ya jumai ne aya kono ka fo ni akwa be tawhidi tawsiri anna allah jala haula alladhina sa'u mahabbata allah bi mahabbati ghayrihi mushrikina ja'ilina lillahi andada ni mushriki munun fule ka bato fengore bato ka fara alaka nu yu ka bato fen kanu komo be alaka nu chogomi ni aya kono ala yu ke mushriku ye aya in kono ala yu ke mushriku ye munu nye fenwore kanu ni ala kanu ke kelenye ala yu ke mushriku ye ko ke mogo ye ko mogo mudo ku ye bato fenwore bato kafarala wala tawhid tawsiri sorola ne yorodela ni e ko ye muwahidi ye tawhidi tigiye kanata fenwore kanu ni ala ka kanu ke kelenye kanata fenwore kanu kateme ala ka kanu ka ni yo ke doro woni tawhidi teta وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل وفي صحيح دونك أمبورا دليل ناني نفنلا دليل دور من نانا كالتوحيد توسيراني كلا إله إلا الله توسيراني أمبورا دليل ناني نالا نيني دليل دور ناي ويه حديثاي وفي صحيح أنا شهي مسلم كنو أن النبي صلى الله عليه وسلم كبون نبي ماما على كترنا كشباك أنه قال تيدنكم من قال لا إله إلا الله ni mogo min ko bato fe site min ka bato e tiani ala kelem pewte la ilaha illa allah la maabuda bi haqqi illa allah ube ka fo la maabuda haqqun illa allah bato fente min ka bato e tiani men ni ko la ilaha illa allah bato fente ay o te tiani de bato feum be o tiani te
ذلك بأن الله هو الحق وأنما يدعون من دونه الباطل ala yore fo ako ala de kabbato ye tiɲɛ fi ngori munun be bato ka fara ala ko ye ngalonde bato fi umbe wode me galonde do bato fi min kabbato ye tiɲɛ o ye ala kelen pe wode la ilaha illallah koro ninde awa kiden ko ni mugo min yen nin fo wa kafara bima yubadu min dunillah fi munun ba ke kabbato ka fara ala kai kafira ni wulu fana ye haruma maluhu e ka joli boni haramu yara silamaw bolo wa dammuhu haruma maluhu e ka nafulu minali a haramu yara silamaw bolo wa dammuhu e ka joli boni haramu yara silamaw bolo wa hisabuhu ala allahi azza wa jalla e ka kurusili tobe ala de kallara masammin ka ba kurta lelo abe komi cide nyaayira ni mugo minye seri kuma yinfote i kafira ni fe munu be bato kafara ala kai kafira ni wuluye e kera silamai ate daga mugo ki kan nafulo minayila ni hakkete komi jaka ate daga ika joli ka bo ni hakkete e ka kursili tobe ala deka wa kafara bima yubanu min dunillah ayta ibn semino kasarahula ako haja dalilu akon ni delulay ala annahu la yakfi mujaradan talaffuz billahi ilaha illallah hada madin ka foy da kono ko la ilaha illallah ka fo da kono te ako simple te wasakere bal la budda an tukaffira bi ibadati ma yubadu min dunillah foy ka kafiriya de kin wuri munun be bato ka fara alaka foy ka kafira ni uluyede ka fon ko la ilaha illallah doro ko fuy dala doro te wasakere la ilaha foli doro dala o te wasakere foy ka kafira ni de fe munun be bato ka fara alaka ka kafira nu yede bal wa takfuru aida bi kulli kufrin e o fe mo fe ne kafira de fana foy ka kafira na beede faman yaqulu la ilaha illallah ni mugo min ba ko la ilaha illallah wa yara anna an-nasara wal yahuda al-yawma ala dini sahih falaysa bi muslim ni mugo min ko la ilaha illallah me abe bolo ko yahuda ni nasara bi an ka jiyan labai na ko yahuda ni nasara ko fana be dina sahalinde ka ni hakilina be mugo la falaysa bi muslimi ite islamai parce que kengure munum batola kafara alaka ani kafiru munum be dugu kolo kayima kafira nuye ayo useminu kasarahu la jare ko fula defo ni ko la ilaha illallah simple da kono te wasate fo munum be bato kafara alaka ika kafira nu ulu yekele fula na bal ika kafiri ani kafiri be kafiri be dugu kolo ka fo ika kafira nu fana be ika bawlu fana be made ni mugo min ko la ilaha illallah ne abe bolo ko yahudani nasara fana ko be dina sahalende law ka dina sahalende de ka dina ka kene falaysa bi muslim ete silamay parce que ima kafirani kafiruye wa man yara li adiyana afkaran yaqtaru minha ma yuridu falaysa bi muslim ni mo min fana la ilaha illallah bi da ko ibake kafo me abe bolo ko dinahu hakilinaw dina munun be jiya kono hakilinaw de doro dina min kada usugante ka koka ni hakilina be mugo fana laite islamai na be mugo polo ko dina munun be jiya kono ko dina uye hakilinaw de dina min do naika hakilila ibode takabarake no nin nimbe mugo fana bolo hari be la ilaha illallah ko dala falaysa bi muslim ifana te islamai بل الأديان عقائد مرسومة من قبل الله عز وجل دينه عقيدة ودينه وبورا على دفع يتماسى الناس عليها هذا ما دوم بتاما أوكا ني على كان يمركني ولهذا ينكر على بعض الناس في التعبير بقوله ودياتو أمبا ننكريا مغو دوكا مغو منو نوبا فوكا كما ولا الفكر الإسلامي والسلامية كحكي silamiya ka hakilinaw akoni mugo min ben ni famba nan kariya ika silamate hakilina e koy silamaw te fikriye koy ko mugo ka hakilinaw silamaw to yede bal al wajib an yaqulu din al islami wajibi ka ko de ko silama dina me fikri islami
silamiyate hakkilina ni mogo ya dila kabila dugukolo ka koy i b'a fo dini l'islam silamiya dina wal aqidatu islamiyya i b'a fo ewa silamiya ka aqida i be se ka fo nin cogo de la wala basa bi qawli al mufakkir islami ako basi tala i ka fo silamiya ka miru baga mana وهي هذا مدند ولأنه وصف لشخص نفسه بس كي يمغو دور مانكوتو نوي مفكر إسلامي وبس كافو مانا ني إسلامية كميري بغا دوري بس كي فولي كمغو دور مانكوتو نيني مي فكر إسلامي كانوا فودي يبا فو دين الإسلامي عقيدة الإسلامية يبا فو تشغل لا للدين الذي هو عليه ni ko mufakkiri islami iye mugo do de mankutu ninye la li dini alladhi huwa alayhi abi dinan min kayma dinan mankutu ni oye bashi tola o kofe anko e wanni hadisa kono tauhidi akoro foranye atawsirananye ni hadisa kono togo ya fula polo ni ciden ko man qala la ilaha illallah ja anya famu tauhidi koro de la mabuda bi haqqi illa Allah bato fen shite nin ka bato e ni ala kelem pewte ni e fen wore bato ka fara ala ka tauhidi tigitiye ayet tauhidi koro fanye kamana fanya folo fule ninye hadisa ngono man qala la ilaha illa Allah ala ko ni mo min ko la ilaha illa tiden ko ni mo min ko la ilaha illa la mabuda haqqu illa Allah bato fente min ka bato ciye parce que ni kitabu tauhid min fulen ni Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab ya dila ha e tauhid uluhiyya de ka tauhid al-ibada kitabun bode ka tauhid al-asma tauhid rububiyya be se ka fo akono mais kitabu nyere dilala tauhid al-ibada kitabu nyere dilala ode ka adila kunyo ode donc anye tauhidi anya akoro famu hadisa in kuna folo yen ni ciden ko man qala la ilaha illallah la mabuda bi haqqi illallah bato fente min ka bato cieni ala kelem kawte ni eye bato fe ngore bato ka fara alaka ikat tauhidi gurjalendo tauhidi ni wote nyon ta kele fulanna hadisa in kono tauhidi tawsiranye hadisa in kono yoro fulanna wa kafara bima yubadu min dunillah ika kafira ni fengo fembe bato kafara la ka kafira na be donc ni ya irana ni mugo min ko la ilaha illa ko ne tawhidi tigiye me bato fe ngore munum be bato kafara ala ka ema bawlo fana la ima kafira no fana ye tawhidi tigitiye ye mushriki de ye kafiri ye mushriki te tawhidi tigiye fo fe munum be bato kafara ala ka ika ba umade iku juguya de iku koniya de ika bariya ka bu umade kele afulana kafiri be dugu koloka ni ala de kwa ma kafiri ciren kari salim do kama kafiri iko tigi fana ke kafiri iko ba o ibba o fana ka ewa kafiri aiki bama ika bariya ka boma ni mo ke ite tawhidi tigede odi atakuwa kafara bima yubadu min dunillah ika kafiri ani bato fe be ika kafiri ika ba bema donc kafirun ikabba kafiruma mais ni mugo ko ebe se ka la ilaha illallah ebe se ka hakilina ke nimbe se ka kaburu batoke nimbe se ka woli ju batoke nimbe se ka sujudi ka kaburu e ka tawhid makene ya donc ni hadisa anye tawhid koro fama la ka tawsir fama la ni fem fulay kana fem wure batoka fara alaka bo ika kafiri ani bato fe munum be bato ka fara ala ka ika kafira nuye kafiru munum be dugu kolo kan yala yuke kafiru ika kafira nunu fanaye ko sheygun ko wasarahu haji tarjamati وشرع هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب أقول وشرع هذه الترجمة ما بعدها من الأبواب ko akonnin bonda tarjama munye bonda tamanse akonnin bonda min fuleni nye ambora bonda min konote nanye dere da duru fo nu be tauhidi tawsiranye kala ilaha illallah
ko tawsiranye akon nim bonda min fulen ni ko bonda munun fana ben nin ko fe har bi wulu fana de ben nin bonda sarahu bonda munun ben nin bonda fana ko fe har bi wulu de ben nin bonda sarahu mana Sheikh Muhammad ibn Wahhab ya yiranna kata nin bonda koni la fo kata kitabu yimba bonda bena abe bon nin bonda mana defo ta tauhidi sarahu anye kalla ilaha illallah sarahu anye bonda tobe beni nin bonda de sarahu kata wasaraha hadihi tarjamati ma badaha min al-abwab fal kitabu kulluha huwa tafsir litawhid wa tawsir li kalimati la ilaha illallah nin kitabu nyere mume kitabu tawhid min fulani abe ba ke ka tawhid de tawsiranye abe ba ke ka la ilaha illallah de tawsiranye wa bayanu ma yudadu dalika ani ko munun ni tawhid teta ani ko munun ni la ilaha illallah teta kitabu mbonda tobe bena kuma uludira wa bayanu ma yunafi asli tawhid ani ko munun ni tawhid le siri teta nyugo fe bonda in tobe kitabu tobe bena kuma odela wa ma yunafi kamalihi ani ko munu nu bin bolo uni tawhidi timmelenti bolo bonda in tobe na kuma ulubika wa bayanu shirk al akbar bonda munun bena nin kitabu yere mume abe bangale ke munna fulan kafu ya kumba babo banganye wa shirkul asghar fulan kafu ya fitina bo banganye wa shirkul qafiyu fulan kafu ya dogole nin kitabu yere mume ya ulu bangali de wa shirkul alfaz ani ewa kuma mununye mushrikiya kuma uye mushrikiya kuma lamau nin kitabu mbena ulu bange aunye wa bayanu badun mustaljimati tauhidi ani tauhidi bi bolo tauhidi be ko munun wajibi yaka fo ulu ka soro bolo ni tauhidi tiye nin kitabu bena bangeli ko wala tauhidi li ibadati nin kitabu yere mumenye de ka ewa tauhidi li ibada min ye tauhidi uluhiyya ko de banganye min al iqrari lillahi bil asma'i wa sifat min ye ka jwala ka togo nyuma sabata alala la yere togo munu sabata yere la ala yere magankutu munu sabata yere ko lu sabata alala kitabu mbe kuma nunun beka wa bayanu ma yatadammanahu tauhid al-ibada ani ni tauhid al-ibada tauhid uluhiyya soroli boro min kan ka sura kono min al-iqrar lillah minye ka ewa ijo alaye ka ewa ni alaye ka sabati alaye masamin ka ba korota lenu bi rububiyyati kadali sabati alaye parce que tauhid al-ibada mursajim li tauhid rububiyya ni mugo koni ala kelimto bato abi bila kata minna ka min yirila aba yirila de ko niya ya ala kelimpe batora ewa kelimpe de fana dalike donc ni kitabu nin ko nonu nin kitabu ibe nonu de bange o balmau harbi an kan jijade nin kitabu tauhidin shehu salu fawjani ya akala ka kalande na shinyata ni tauhidi ma famu fente ko ndella ka ko awye nko Sheikh Muhammad ibn Wahhab kalanden do tum nyafoy ayi kitabu tauhidin kalawye shinya nani aba korofu ye ko be shinya duruna damina kalanden do ko harantun ka kitabu wereta ako munna kalanden ko Muhammad ibn Wahhab harantun ka kitabu wereta an ka kitabu tauhidin to hari fiqhu kitabu mun be fiqhu kan ka fiqhu dota Muhammad ibn Wahhab ko munna ako at-tauhid fahamuna kalanden ko tauhidi kanya fam konye tauhidi fam Sheikh Muhammad ibn Wahhab hakili madero ube qisa en fanana na to chamana ne ba surnyare ako tauhidi famura ama aya dade dondola ko kalande ma ako kalande uma ako mugodo uye dundun koroni uye sokura de jo uba fe kayelema sokura koron dundun koroni utara ode kantige do dala ka joli suru ewa do daka ko pasike akake sababu
k'u kisi jinna seytanew ma kalandenw ɲɛw dade ko i ma bonya mɔgɔ si hakili kɔnɔ quoi ka fɛn dɔ yira k'a fɔ ko jugu belebeleba kɛra ne ɲɛ dɛ u ma foyi fɔ o kɔfɛ don dɔ la k'o ma a ko a fule ka fɔ ne ye ko cɛ dɔ a jɛra a ba nɔfɛ a ye kafoɲɔgɔnya kɛ a ba nɔfɛ kalanden ko awujubilayi ka jɛ a ba nɔfɛ awujubilayi ka jɛ a ba nɔfɛ awa ko jahili ka kuma kɔrɔ filɛ tawhidu fahamuna jahili kuma a ko jahili kuma a ko shetani don yɔrɔ dɔ ka taa hadamaden ma a ko ne ye kulankafoya fɔ aw ye yan ko mɔgɔw ye dundunkɔrɔni faga shetani ye jinɛ ye aw ma bɔ aw cogo la aw dusukun ma bɔ cogo la mais ne y'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ye jɛnɛya kɛ a ba nɔfɛ aw farutonsi aw kabakura o la awujubilayi fɔra o la aw ye tawhidi faamu wa jɛnɛya fɔlɔ o ye kabayira junumu ye a m'a tigi bɔ silamɛya kɔnɔ min ye jɛnɛya kɛ a ba nɔfɛ a ye kabayira junubu de kɛ a ma bɔ silamɛya kɔnɔ mais min ye dundunkɔrɔni faga shetani ni jinna ye ka joli suru o bɔra diina kɔnɔ o bɔra silamɛya kɔnɔ mais a ma bonya a ka hakili la est ce que aw y'a faamu hari jamana in kɔnɔ tawhidi faamura n'u ye mɔgɔ min ye muso ko la ou bien ko y'a ni wali muso min na o bɛ se ko alimamiya tiɲɛ tɛ bɛɛ bɛ ba ka alimamiya la ko a minana jɛnɛya la o tɛ jamana in kɔnɔ wa ni sali wele la ala kan kisi a minana jɛnɛya la a tɛ sali wele tuguni bɛɛ bɛ ba ka sali wele ma mais mɔgɔw fule fulankafoya la u bɛ kaburu bato u bɛ sujuru bɛ kaburu u bɛ kantigɛli kɛ olu ye alimami ye jamana kɔnɔ kuma t'o la yɛrɛ mori gana ni shetane baaraw de b'a bolo jinna tɔgɔw ni malikiya tɔgɔw u bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dabali ka fɛn bɛɛ kɛ o ye alimami ye o ka alimamiya tɛ mɔgɔ si dusukun tɔɔrɔ mais ka galon da i la dɔrɔn ko muso ko dɔ b'i nɔfɛ dɔrɔn i ka alimamiya bɛ se ka tiɲɛ est ce que tawhidi faamura jɛnɛya ka bɔ hadamaden dusukun kɔnɔ jamana in kɔnɔ jɛnɛya de ka bɔ dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ musirikiya kan mɔgɔ faga ka bɔ dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ musirikiya kan dolo min ka bɔ dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ musirikiya kan est ce que tawhidi faamura k'a sɔrɔ musirikiya de ye junububa ye junubu si tɛ diɲɛ kɔnɔ musirikiya man bɔ ni min ye ale de ka bɔ ni junubu bɛɛ ye ale de ka jugu ni junubu bɛɛ ye ala ka ɲamarikan fɔlɔ kuranna kɔnɔ kɛra tawhidi de ala ka balilikan fɔlɔ kuranna kɔrɔ kɛra siriku de ka mɔgɔw falen ka taa ka bɔ fulankafoya ma mais hari ni mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa sunna ni dɔɔni u b'a fɔ ko tawhidi faamura k'a sɔrɔ mamadu bin wahabu filɛ ka min fɔ n'i ye musirikiya fɔ u ɲana u ɲa bɛ musirikiya la su ni tile jamana in kɔnɔ a b'a kɛ ka kɛ o t'u tɔɔrɔ dɛ o t'u dusukun b'u cogo la dɛ mais ni jɛnɛya kɔni kɔ fɔr'u ye dɔrɔn ale awujubilahi mina seytani bɛ caya tawhidi ma faamu dɛ an bɛ min fɔ an ye fɔ an ka tawhidi kalan nin kitabu ninnu an ka banbu ka tawhidi ka kala akida ka kala dɛ ewa hadamade bi ka denmisɛnninw a y'a ka akida kala manhaji salafu salih a ka kala k'a dɔn parce que hadamaden tiɲɛlikɛla cayara an bɛ fitina wagati de la diɲɛ laban na fitina ka ca kumabaga ka ca réseaux sociaux ka ca ni mɔgɔ ma tawhidi kala ka faamu ka akida kala ka faamu salafu salihu ka manhaji n'i ma kala ka faamu i bɛ taa jiwoyo fɛ mais n'a y'a sɔrɔ i ka tawhidi faamu i ka akida faamu salafu salihu ka taabolo ye mun ye ka manhaji ye i y'a faamu ni mɔgɔ kumana a ma se karasa lamɛn kana karasa lamɛn a ma se o ma o ni mɔgɔ kumana karamɔgɔ kumana mudarrisu abdullahi kasiri b'o de fɔ a ko y'a ye manhaji kala k'a ka akida kala dɛ a ko n'a y'a ka akida kala ka faamu ni mudarrisu min kumana ni wajurikɛla min kumana ni dawakɛla min kumana ni sɛbɛnnikɛla min ye sɛbɛnni kɛ a mɔgɔ sugu ni a kɔni kumana diina de la ou ye sɛbɛnni kɛ diina de la n'a bɛ sarafu salihu ka taabolo ko n'a ta k'a yɛrɛ bɔ dɔn maintenant a b'o dɔn cogo di n'a ma sarafu salihu ka taabolo kalan o bɛ dɔn cogo di ni tawhidi ma kalan o bɛ dɔn cogo di ni akida ma kalan ni akida kalanna tawhidi kalanna sarafu salihu ka taabolo u kalanna u ka usulu a y'u kalan k'u dɔn ni mɔgɔ kumana ko n kɔ dɛ o kɛra kumakɛla cogo ya faama do a minisiri do a kalanbaga do a wajulikɛla do a journaliste do a sɛbɛnnikɛla do mɔgɔ ko n'a ko ala ko tɛ ciden ko tɛ n'a bɛ manhaji salafu sali ka i b'a dɔn n'a ta ka i b'a dɔn mais ni o tɛ dɔ de n'a ma akida kala dɛ
mbe ala deli minya aqida famuna kalani tawhidi ala ka famu noyanye ni ala sonna dersure bonda inka masaila nunu ambe dogulula subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. كتاب التوحيد باب التفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وقوله اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقوله ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا لغمسا سوية هجريا باكري أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر سوال من هجرة سانكالوتانا بسوي نيوم غني شغناي ميلادي نصارى وكجاتي بافلا أني مغني سبا سانكالو دورونا بسوي نيو تاني شغناي ambe dawda bugu masjid raja wambo kono darasu be shaykhul islam muhammad ibn abdul wahhab aka kitabu kono kitabu tauhid haqqullah ala al abid ambe bonda min kono tafsir tauhid wa shahadati la ilaha illa allah ko tauhidi koro ana mana ani sheri kuma shahadatu la ilaha illa allah fana korona mana anko ayedderi la durure nati bonda ina darasu temene anye delila saba anyo lukala aya saba bo atto yedderi la durude delila fulade aya kele ani hadisa kele wa qawlihi ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله الآية بدرس بولي رجما أني ألاككما ومن الناس من ألاكم مغو دوب مغولا يتخذ من دون الله أندادا ولو ببتو فيون دمنا كوبتو كفر ألاكا يحبونهم كحب الله ube obato fion ubu kanu kube komi ube ala kanu chokomi ni tawsir fulabala tawsir kala bolo do ko aya kallani ne munye mushriku uye bato fion munum mina ko bato kafara alaka mushriku be ala kanu de ubu ka bato fion kana kanu ubu bato fion kanu chogo ube ala fana kanu o chogola donc ni nya ira la ya ira mushriki be ala kanu de parce que mushriki ba ka bato fen kanu kosobe na ba ka bato fen kanu chogo abe ala fana kanu koma ba ka bato fen kanu chogo me ni nya at-tawsiri doye tawsiri fulanna mogo dobe mogo la mushrikun ye bato fen mina ko bato kafar alaka ubu kabbato feun kanu komi mu'minu be ala kanu chogomi ubu bato feun kanu komi mu'minu be ala kanu chogomi ninye at-tawsir fulana ni mana fulana at-tawsir kala ubolo